Ye alamisa ye février kalo tile 9 san 2023 ni y'an ka donkibaru waati selen ni donkibaru kɔnɔna la Mali fintigilakaw olu ka baara min n'o kɛra kɛlɛdɛgaw la o kɛra sababu ye ka dankari kɛ banbaci ma 34 na an bɛna don la an ka walawali kɔnɔna la a fɔra ka Mali fintigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye polisi ye olu ka tali ka taa kɛlɛdɛgaw la o baara o kɛra MINUSMA kɔni yɛrɛ fɛ MINUSMA ale bɛ ka a yɛrɛ ka lanisɔndiya n'o ye k'a fɔ a bɛ niyɔrɔkɛ min bɛna kɛ sababu ye basigi bɛ se ka na anw ka jamana kan cogoya min na a fɔra ka Mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka jamana ni jamana cɛ ko ɲɔgɔn ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ale ye taama kɛ ka taa Burkina a bɛ kɛ ɲɔgɔn ye kɔnɔna la min ye jamana 3 ye Burkina Mali ale ni Guinée Conakry o ɲɔgɔn ye don ka dɔw kan an bɛ taa an ka jamana ko ka farafinna farajɛla n'an ye kibaruya mun sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka dun'olu ye an ka walawali kɔnɔna la. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na an ka bakurubaw kɔnɔna la jamana kɔnɔna la min ye banbaci wale kɛlɛli ye halisa a bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa Mopti mara yɛrɛ kɔni na Mali fintigilakaw ka bɛn ni février kalo tile 6 ka taa bila tile 7 kɔni na olu ye cɛsiri ni wulikajɔ baara kɛ n'a bɛ fɔ min ma ko opération spéciale ayiwa nin baara in kɔni sɔrɔla kunnafoni minnu ni olu kɔni y'o sɔrɔ ka bɔ min ye malidenw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la o de nana kɛ sababu ye Mali fintigilakaw wulila ka taa min ye cunka ni balika wuli k'o kɛ banbaciw la o wulikajɔ de kɛra sababu ye banbaci ma 34 Mali fintigilakaw u ye dankari k'olu la baara a kɛcogoya ani a ɲuman yɛrɛ kɔni fɛ ani a ɲɛdɔn fɛ o kɛra sababu fana ye Mali fintigilaka den kelen o ni ma to kuma tɛ ka se ka maa yɛrɛ kɔni jogi ni wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnlen na halisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔ banbaci kɛlɛ hukumu kɔnɔna la halisa Mali fintigilakaw waati tɛmɛlen olu kɔni farila n'o ye fintigilaka tɔw kan min ye ka se ka taa kɛlɛdɛgaw la lakana olu bɛ se ka sabati cogoya min na malidenw n'u bolo fɛ o hukumu de kɔnɔna la Mali fintigilaka minnu ni olu tun bɛ gawo yaasa ka se ka olu ta ka taa n'olu ye menaka maa 50 ani maa 7 ayiwa o senfɛ jamana kɔni ɲɛmaw olu ye ɲini kɛ min ye MINUSMA yɛrɛ kɔni fɛ o bɛ se ka to pankuru 4 o bɛ se ka di olu ma cogoya min na min b'a to fintigilaka ninnu olu bɛ ta ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa n'olu ye kɛlɛdɛga dɔ la yaasa lakana baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka sabati cogoya min na a baara a kɛra nisɔndiya ani bonya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la MINUSMA a ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni fana y'u ka nisɔndiya yira nisɔndiya yɛrɛ fana tɛmɛlen kɔfɛ ayiwa min ye olu ka laɲini ye n'o ye ka se ka dɛmɛ kɛ dɛmɛ min n'a bɛ tali kɛ ka taa basigi yɛrɛ kɔni na bɛn ni kɛlɛya la anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni olu yɛrɛ kɔni nakun ye o dɔ ye ayiwa ni wale min yɛrɛ kɔni kelen filɛ olu b'a ta k'a bila o minɛ kɔnɔ i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na halisa minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ale kɔni kelen kɔ ka min ye irisi olu fana ka minisiri min ka baara bɛnnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye Sergei Lavrov ye o ka tile 2 taama min n'o kɛra anw ka jamana kɔnɔ o kɔni kuncɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ Abdoulaye Diop Mali minisiri don ale kɔni ye taama minɛ fana ta taama minɛ min n'a bɛ taa ka taa jigin Burkina jamana yɛrɛ kɔni ka bɛn ni kunu yɛrɛ n'o ye arabadon ye ayiwa min ye février kalo tile 8 san 2023 a bɛ kɛ ka bila min ye ɲɔgɔn ye kɔnɔ jamana 3 olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Burkina ka taa se Guinée Conakry ma ale ni Mali yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ bila mun de kɔnɔna la o ye jamana ninnu ɲɛmaw hakilina minnu b'u la kunkilenna minnu b'u la ani taabolo min b'u la yaasa ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan cogoya min na a bɛ se ka kɛ tɔnɔ ye sinikɛnɛ ma jamana ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni banbaci kɛlɛ min ni o bɛ ka bɛn ni Mali ale yɛrɛ kɔni ni Burkina kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ banbaciw u ni ka taa u kunda Mali ale ni Guinée yɛrɛ kɔni fɛnɛ dancɛw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan cogoya min na an bɛ taa jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa RDC n'o ye Congo ye olu ka jamanaden dɔw kɔni bɔra ka se ka u ka dusumakasi yira dusumakasi a yirali kɛra min ye ka se ka sira da ayiwa diɲɛ kɛlɛya tɔnba u ka bolofara min fana b'olu fɛ yen n'a bɛ f'o ma ko MONUSCO ka se ka sira da olu ɲɛ sira da in a kun yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ yaasa u bɛ se ka taga bɔ olu ka jamana yɛrɛ kɔni kan cogoya min na bari ka d'a kan u ye taabolo y'u kɔ taabolo min ni o ma kɛ olu yɛrɛ kɔni fɛla ko ye o ma k'u nisɔndiya ko ye ayiwa olu kɔni ye u
ka bɔli kɛ o bɔli senfɛ u ka jamanaden saba olu yɛrɛ kɔni ni binna bari ka da kan olu ni keleyatɔnba u ka diɲɛ keleyatɔnba ka bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa olu yɛrɛ kɔni karili min yɛrɛ kɔni kɛra ɲɔgɔn na i b'a ye k'a fɔ o nana kɛ sababu ye maa saba minnu ni olu tun bɛ taamaden ninnu cɛla k'u ka dusumakasi jira ka tila ka sira yɛrɛ fɛnɛ tigɛ MONUSCO finitigilakaw yɛrɛ kɔni ɲɛ o kɛra sababu ye maa saba o ni binna an bɛ taa Peru jamana kan Peru olu ye dɛmɛ ɲini Irisi fɛ Chine fo ka taa se jamanabaw wɛrɛw ma min ye ka se ka olu bɔ a bɛ fɔ minnu ma ko banbacu a bɛ fɔ minnu ma ko walejugu kɛbaw a bɛ fɔ minnu ma ayiwa jadi jamanaw ni o ye terroriste jamanaw ye min ye ma ɲininkali yɛrɛ ka kuma fɔcogo la o bɛ tali kɛ États-Unis na fo ka taa se Union européenne ma ni jamana minnu ni olu b'u yɛrɛ sɔrɔ ayiwa ni keleyatɔn yɛrɛ kɔni kɔnɔ nanzara jamanaw yɛrɛ kɔni tɔgɔ la u ye wele da min ye Irisi yɛrɛ kɔni ma ayiwa jɔyɔrɔ min n'o bɛ l'Amérique jamana yɛrɛ kɔni bolo n'a bɛ fɔ min ma ko gendarme ka se ka Irisi jamana yɛrɛ kɔni bila l'Amérique jamana yɛrɛ kɔni dɔ la bari ka d'a kan halisa laɲini ye min ye ka se ka bingali wale min bɛ ta ka diɲɛ jamana dɔw sɛgɛrɛ jamana wɛrɛw fɛ ni o ye jɔnya walew ye olu bɛ se ka bali cogoya min na u y'a jira k'a fɔ halisa o wale ninnu de kɔni bɛ senna diɲɛ jamanaw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o kama Peru olu ye bɔra ka se ka dɛmɛ ɲini Irisi ale ni Chinois jamana fɛ u ka se ka dɛmɛ don olu ma cogoya min na min b'a to olu bɛ se ka bɔ l'Amérique jamana ale ni nanzara jamana minnu ni olu bɛ Union européenne yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ taa diɲɛ keleyatɔnba ale yɛrɛ kɔnɔna la Américains ka lasigiden min bɛ yen nɔ ni ale ye ambassadeur Richard Mille ayiwa ni ale yɛrɛ kɔni ye u ka lasigiden danga ye diɲɛ keleyatɔnba yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ a kɔni ye a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ko Mali ɲɛmaaw olu banna min ye ayiwa diɲɛ keleyatɔnba ka bolofara min bɛ anw fɛ yan n'o ye MINUSMA ye olu ka laɲini min bɛ t'i jɔ 237 ɲɔgɔnna si la ka se ka olu kɛ anw ka jamana kan ko olu yɛrɛ kɔni o tɛ jɛn n'o ye min bɛ tali kɛ ma ko fɔlen n'o ye Richard Mille yɛrɛ kɔni a y'a ɲini Mali cɛmancɛla fɛnw yɛrɛ kɔni fɛ olu kelen bɛ ka gɛrɛntɛ min ta k'o sigi n'o ye diɲɛ keleyatɔnba ka bolofara min bɛ an ka jamana kɔnɔ olu yɛrɛ kɔni kan min b'a to olu ka kɛlɛcɛw u ka taa ni ka sigi o bɛ se ka don cogoya min na gɛlɛya kɔni na k'u b'a ɲini Mali ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ olu ka labilali kɛ labilali min b'a to diɲɛ keleyatɔnba ka bolofara min bɛ yan nɔ olu ka finitigilakaw ka taa ni ka sigi bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na ayiwa u bɛ baara min na anw ka jamana kɔnɔ yan nɔ walima u nana baara min na anw ka jamana kɔnɔna la yaasa o baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ hali n'o y'a sɔrɔ waati tɛmɛnlenw na Abdoulaye Diop ni ale ye Mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka jamana ni jamana cɛ ko ɲɔgɔn ɲɛnabɔli ma ayiwa Allemand olu ka min ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ u ka sɔrɔ ko ma u ka nali yɛrɛ senfɛ anw ka jamana kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ ɲɛfɔli ale ni walawalali yɛrɛ kɔni kɛra ayiwa sababu minnu bɛ ka na ni ninnu ye ayiwa ni ka se ka olu dantigɛ nka halisa diɲɛ keleyatɔnba ale kɔni b'i sɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'Américains ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ o danga ale ka wele ni a ka fɔta kɔni kɛra ni ka ɲɛsin Mali jamana ma nin de fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi don kibaru la tugunɲɔgɔn komi n'a b'o kɛla ni anw ye an bɛ a ɲini aw fɛ a ka se ka olu kɛ waati bɛɛ lajɛlen na ka ja ninnu fɛnɛ ka se ka olu cari kunnafoni a laɲini ye bɛɛ lajɛlen ka se ka ita sɔrɔ a la an bɛ aw fo dan tɛ aw la ka aw waleɲuman dɔn